أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من قام وصام وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Foli ani tanni ante segante yine ko kura kuraya aw ye sanga ani wati belajeli aw minu ba ka baro bla ka aw sokolen to ana mali kono fo ka taa se mali koka ame duwodun ta ka ɲɛsi aw belajeli ma ka fɔ kalo in time ko ɲuma ala k'o nɔgɔya ne ni aw kelenkelenna belajelen a musakaw ala k'o nɔgɔya an ye o hokumu kɔnɔna na an ka jɛmukan larabu kɛnɛ an n'an ka malimatubaw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ lamɔko ɲuman i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ a y'a laɲini an fɛ cogo min na an ka silamɛya diinɛ a kiitiw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la fo an ka sigidaw kɔnɔna na yanni an ka don an ka babusen kɔnɔna na an bɛ foli di an ka malimatuw ma a ma fɔlɔfɔlɔ madame Sanogo Seyda Jamila Dambele. Seyda, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Koni baasi t'i la? Alhamdulillah. Sunkalo don a ka fisa? Alhamdulillah, an b'ala tanu. Ayiwa, ala k'a timɛ ko ɲuman di an Ami, ma. ami, ami, ami. Fo ka taa se an ka malimatu ma madame Buhare Seyda Fadimata Yatara. Seyda, kɔni baasi t'i la? Alhamdulillah. Sunkalo don a bɛ cogo di? An bɛ ala tanu. Ayiwa, ala k'an dɛmɛ hali bi. Ami, ami. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ kalo barikama min kɔnɔna na nin ye a kiitiw ani kodɔn minnu b'a la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka jɛmukan in dabɔkun ye o de ye o kadara kɔnɔna na an ka bi dakun o de bɛ tali kɛ sun yɛrɛ n'a fɔra sun kɔrɔ ye mun ye alikuranɛ bɛ mun fɔ an ɲɛna sun kan alakiraba kisi a nɛɛma b'a ma ale fana bɛ bilasiralikan jumɛn di an ma o kadara kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an n'o tɛnku an b'a la Seyda Jamila sun yɛrɛ ye jumɛn i bɛ se ka walawalali jumɛn di an ma? Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim tasliman kasir. Seyda, an b'i fɔ k'i barikada ni sanga in na k'an filɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Seyda, i ye ɲininkali min kɛ ko mun de ye sun ye Seyda, an bɛ waati min na sisan an bɛ sunkalo de kɔnɔ ɔ sunkalo an b'a dɔn ni ale nana sunkalo ale kow ka ca ani kalo foyi tɛ kelen ye ɔ sunkalo kɔni ne ale bɛ na n'a yɛrɛ ye de wa ani a ka kow fana de bɛ na gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ nɔgɔyaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ɔ mɛ sunkalo yɛrɛ adamaden e yɛrɛ kan k'i yɛrɛ kɛ cogo di sunkalo yɛrɛ kɔnɔ tuma min i ye sun daminɛ e ka kan k'i yɛrɛ sɔ minɛ fɔlɔ de wal imsaku i kan k'i yɛrɛ sɔ minɛ de ka bɔ dumuni ma ani ka bɔ ji mini ma o ye sun fɔlɔ ye Seyda, o y'a dɔ ye o t'a bɛɛ ye ani fɛn o fɛn ni adamaden n'o bɛ se adamaden kɔnɔbara la Seyda, nin bɛɛ lajɛlen bɛ sun tigɛ o ninnu ye dun fɛn ye minnu bɛ se kɔnɔbara la mais Seyda, fɛn wɛrɛw bɛ se ka adamaden ka sun tiɲɛ ka sɔrɔ a ma dun ka se kɔnɔbara la a ma kɛ fɛn dunta yɛrɛ ye Seyda, o dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye mɔgɔkɔrɔfɔ de ye adamaden min e sunna i taara tile ban k'i sigi mɔgɔkɔrɔfɔ la walima i taara i sigi gɛrɛn na kɔrɔfɔli bɛ kɛ yɔrɔ min na Seyda, i k'a dɔn i ka sun a bɛ tiɲɛ barisa i ye fɛn min kɛ fɛn min man ɲi bon a b'o cogo kelen na mɔgɔ min fana sunna a tɛ walifɛn ta i n'a fɔ a ye sunna a ye sonyɛli kɛ i b'a ye Seyda, o tigi fana ka sun man ɲi bon a b'o cogo kelen na mɔgɔ min fana sunna tuguni a tilala ka nkalon tigɛ bon a ye nkalon tigɛ k'a to sun na i b'a ye a ka sun bɛ tiɲɛ bara tɛ baraji foyi sɔrɔ a ka sun na bon sunkalo yɛrɛ fana a dabɔra mun kama a sɔmu junnatun sun yɛrɛ dabɔra tangalila de kama ani kisi kama sabula sun a bɛ adamaden a b'i tanga ka bɔ fɛn caman ma i n'a fɔ farikololabanaw b'o la i n'a fɔ kɔnɔnabanaw b'o la bon nin b'a yira an na k'a fɔ ko sun yɛrɛ de ka ɲi adamaden ma o la kɛ Alahu subahanahu wa taala a ye sun wajibiya alakira mantonw kan kisi nɛɛma bɛ kira ye ko an ka sun ko n'an sunna ko sun ko a b'an kɛnɛya Seyda, i ye ɲininkali min kɛ i ka ɲininkali jaabi filɛ ayiwa an bɛ an ka malimatu fo ka a waleɲuman dɔn
Seyda Fadima an bɛ an kunda e kan sunkalo a fɔ sun yɛrɛ ayiwa alikuranɛ sanuma a bɛ mun fɔ an ɲɛna sunko la ayiwa Seyda an b'i fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim as-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli an kelen kɔfɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shaitanɛ ma m'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye an bɛ sɔrɔ ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ ka kɛ kira sanuman kan n'o ye Muhamad bun Abdulahi a n'a ka somɔgɔ sanuman bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Seyda an b'i fo i ka ɲininkali sanuman na n'o de ko Ala yɛrɛ ye mun fɔ sun kan Ala kumana sun kan kosɛbɛ sabula sun ye jɔyɔrɔba de ye diinɛ kɔnɔna na diinɛ yɛrɛ silamɛya yɛrɛ jɔsenw na ale bɛna fo jɔsen 4 na o tuma fɛnba de don silamɛya kɔnɔna na Ala kumana an fɛ a la suratul bakara kɔnɔna na a aya 183 ba'da ta'awuz wal basmala ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun sadaqallahul azim Ala ko aka nin suraba in kɔnɔna na a ko aw mɔgɔ minnu ko k'aw limaniyara aw dara la Ala ye kelen Muhamad y'a ka ciden ye wa aw dara la ko n'aw sara aw bɛɛ bɛ lakunu k'aw ɲininka aw ka kɛwale la aw sɔnna Ala ka latigɛw n'a ka ko bɛɛ lajɛlen ma o de ye limaniya ye o tuma aw k'a dɔn k'a fɔ ko sun yɛrɛ de kɛra aw kan wajibi ye a kɛra aw kan wajibi de ye i n'a fɔ a kɛra wajibi ye mɔgɔw kan minnu kɔnɔ aw ɲɛ wa k'a kun wɛrɛ t'a la dɛ la'allakum tattaqun ko la'alla aw bɛna sira Ala ɲɛ Ala bɛ la'alla fɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɔrɔ ye siga foyi de t'a la n'aw y'a kɛ aw bɛna sira Ala ɲɛ o misaliya tɛ dɔwɛrɛ ye sun ye entraînement de sabula jɔn i bɛ kalo 1 min kɛ walima tile 29 min kɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i yɛrɛ halalaw la sabula i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i ka dumuni na i yɛrɛ halala i wɔsi ji dumuni a b'i bolo tile fɛ Ala ko nin to yen wajibi ten suntigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ten Ala ye fɛn o fɛn fɔ k'o bɛ sun tiɲɛ e y'i yɛrɛ minɛ ka bɛn o bɛɛ lajɛlen ma tile 30 in walima tile 29 in kɔnɔna na ka d'a kan ko jɔn ko k'i k'a to yen i ma siga foyi t'a la ni mɔgɔ min kɔni sera k'o kɛ ni limaniya dafalen ye ni san kalo 11 tɔ e bɛ n'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka haramu kow bɛɛ lajɛlen to yen sun dabɔ kun tɛ foyi ye nin kɔ Ala ɲɛsiran ye sabula i bɛ n'i yɛrɛ minɛ fɛn minnu ma i ma de ko k'i k'olu to yen nɔ kalo 1 e bɛ labɛn k'o to yen nɔ o tuma labɛn de don ka ɲɛsin kalo 11 tɔ ma yalasa i ka o kɛ ka haramuw fana to yen sun dabɔ kun bɛɛ de ye nin ye mais ni mɔgɔ mɔgɔ y'a ye e sunna e ma se ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la o kɔrɔ i ka sun a ma kɛ sun jɛlen de a ma kɛ sun jɛlen de Seyda i bɛ hakɛ to i ka kuma latigɛ tɛ i bɔra k'a fɔ ko sun wajibiyara o b'a yira na k'a fɔ sun kɛli ye jagoya de i n'a fɔ seli bɛ jagoya an kan cogo min jaga bɛ wajibi an kan cogo min sun fana bɛ ten sun fana bɛ ten sun ye wajibi de a Seyda sun ma nɔgɔn dɛ sun ma nɔgɔn mais wajibi don a wajibiya shartiw fana bɛ yen nɔ o ka sɔrɔ i ye silamɛ i ye baliku i ye hakilitigi ye n'o kɔni kɛra dɔrɔn sun ye wajibi ye kan wa bana fana t'i la a i tɛ taama sira kan sun ye wajibi ye kan k'a to yen nɔ k'a fɔ k'i bɛ dalilu dɔ de ɲini i ye Ala sɔsɔ dɛ i ye junubula koba de kɛ min ni a hadiw n'a a surutu f'i kan ka fɛn min kɛ k'o sara o bɛɛ bɛ yen nɔ sun ye wajibi de tant que ni balikuyara ka ban sun ye wajibi ye dɛ an b'a mɛn an ka mɔgɔw bɛ kuma dɔw fɔ fanbaliya kumaw de don ko ma sun furu fɔlɔ sun fana bɛ furu o fana bɛ yen dɛ ko ma sun furu fɔlɔ i b'a ye baliku min tɛmɛna ye i b'a dɔn mɛ k'a furu cogo jumɛn na sisan o y'u ka faamu de ye ko ma furu kɔrɔ ye n'i y'a dɔn k'a dafa dɔrɔn i kelen k'a furu o kɔrɔ fo san o san i k'a kɛ quoi awɔ san o san i k'a kɛ o tuma i bɛ to k'a paro mɔgɔw fɛ o la i ma furu fɔlɔ an bɛ min fɔ muminiw ye dɔrɔn a fɔra de k'a wajibiyara mumini bɛɛ lajɛlen kan a tant que e kɔni ye mumini ye
i dara la ala bi ala kira ye a ka ciden ye surtout minnu bɛ mumuniya la u bɛ dafare la a bila i kunna ko sun kɛra i ka wajibi i b'i labɛn de ka bɛn n'a ye sabula a dikun tɛ an tɔɔrɔli ye koyi a dikun de ye k'an labɛn yalasa an ka se k'an yɛrɛ minɛ sabula yɛrɛminɛ ye fɛnba de ye a ma nɔgɔn mais adamaden i bɛ dege a la de sun dira an ma de yalasa an ka dege yɛrɛminɛ na sabula ni n sera k'an yɛrɛ ta an halalaw to yen kalo kelen k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma mɔgɔ min wajibiya mɔgɔ min i ma siran mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ tɛ k'i garder fo dɔrɔn limaniya in de b'i dusukun na ko ala ko n k'a to yen o tuma n b'a to yen o tuma n'i y'a ko ala ɲɛda kama siga foyi t'a la kalo 11 tɔ i bɛna haramu ninnu bɛɛ to yen sun dabɔ a wajibiyara nin de kama ala ye sira ɲɛ ne kun ɲininkali jaabi ayiwa Seyda an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na hali n'a sɔrɔ a kumakan ninnu dɔw a ka gɛlɛn dɔw ma ka d'a kan sun Seyda mɔgɔ caman bɛ yen nɔ surtout an filɛ nin tile min kɔrɔ nin ye a Seyda a ma nɔgɔn dɛ tile ka farin i bɛ k'a fɔ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ni limaniya ma labɔli kɛ i tɛ se ka sun don surtout nin tile jugumanba in na chaleur min bɛ yen nin waati in na a ma nɔgɔn f'i k'a bila i kunna n bɛ k'a kɛ ala de ye o tuma ala yɛrɛ b'i dɛmɛ a kɛli la o fana ye tiɲɛ ye ayiwa ala ka a faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amina rabbi amin o tɛmɛlen an bi an kunsi Seyda Jamila kan an b'a dɔn k'a fɔ ni alikuranɛ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ alakira b'a kisi a nɛɛma b'a ma ale ka kumakan sanumanw n'an b'a fɔ hadisa ayiwa alakira fana bɛ jumɛn fɔ an ɲɛna sun kan alhamdulillah Seyda n b'i fo k'i barikada i ka ɲininkali in na an ka kira Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale bɛ kuma an fɛ sun na a ko Alahu subhanahu wa ta'ala ko adamaden ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ a yɛrɛ de ye a ko nka ko sun k'o bɛ kɛ ale ala de kama sabula ale Alahu subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ de b'a dɔn suntigi a ye sun don ni ŋaniya min ye a y'a dɔn ni dusukun min ye ale Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ de bɛ sun juru sara sun baraji sɛbɛn suntigi ye o kɔrɔ ye an ka baara tɔw mɛlɛkɛw b'o baraji sɛbɛn nka an ka sun ala ko ale yɛrɛ de b'o baraji sɛbɛn ka d'a kan mun na dusukuntigi ala de bɛ dusukuntigi dɔn ka tɛmɛ dusukuntigi yɛrɛ kan ale a ye sun don ni ŋaniya jumɛn de ye a y'a don ni limaniya ye a y'a don ni ala ɲɛsiranya de ye walima a ye sun in don ni ne ma sun tilela fana tɛ tobi an ka so wa ou bien ni ne ma sun mɔgɔw bɛna fɔ ko ne bali ko ne bɛ dumuni na ko ne ma sun ko bɛɛ sunna k'a ma sun ou bien ne ma sun an ka dutigi bɛna fɔ ko n ka bɔ a ka du kɔnɔ ou bien ne ma sun n yɛrɛ bɛna maloya barisa du kɔnɔ den bɛɛ bɛ sun ou bien a fɔ ka taa se hali denmisɛnnin fitinin ma ninnu bɛɛ bɛna sun don o de kama ala ko mɛlɛkɛw k'u sen bɔ sun baraji sɛbɛnni na u ka sun baraji sɛbɛnnen to ale dali masa yɛrɛ bolo sabula ale ala de b'a dɔn sun in bɛ ka kɛ min na maa min sunna ko ne ma sun ko mɔgɔ b'a fɔ ko n kɔrɔbayara ma sun ou bien n ma sɔn ka sun ou bien n bɛ maloya ale ka sun ma kɛ ala kama ale ka sun kɛra mɔgɔw ɲɛsiranya kama Seyda i b'a sɔrɔ baraji tɛ ale ka sun na min fana ma sɔn ka sun ko barisa min fana sunna ko barisa ko ne ma sun hali n tɛ tilela fana sɔrɔ k'a dun ale ma sun ala kama barisa ale sunna barisa hali ne ma sɔn ka sun n tɛna dumuni sɔrɔ ka dun o la n ka sun siɲɛ kelen wa Seyda a b'o cogo kelen fana na i bɛ maa caman ye wagati tɔw la hali seli ka gɛlɛn ma o tɛ sɔn ka seli mais ni sunkalo sera Seyda i b'u bɛɛ ye sun na an bɛ ɲininkali kɛ olu ka sun baraji t'o la o barisa e kan ka seli fɔlɔ de ka kɛ silamɛ ye fɔlɔ o tuma ka sɔrɔ ka sun tugu o la mais an b'a ye san bɛɛ lajɛlen min kɛ e tɛ sun e tɛ seli mais ni sunkalo sera i b'a ye a tigi bɛ sunkalo sun fo ka taa ban Seyda i ka nin kuma in ni sunkalo sera misiri kɔnɔnaw bɛ fa tɛ fo ka na kare kɔnɔnaw la i b'a sɔrɔ a tigi ni sunkalo yɛrɛ banna dɔrɔn o y'a tigi ka silamɛya bannen pewu ale tɛ seli bilen wa a tɛ taa misiri la bilen sunkalo kalo kelen kɔnɔ o y'ale ka seli waati ye a n'ale ka sun waati o y'a bannen
c'est da ma fo lu tugu bu ku yɛrɛ nɛgɛn de o i bi k'i yɛrɛ de nɛgɛn n'o tɛ i tɛ ka Ala nɛgɛn dɛ barisa adamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ Ala batoli la fo i k'a dɔn a kelen o kelen a bɛ hɛrɛ bɛ e yɛrɛ de kan n'a kɛra tɔnɔ ye a tɔnɔ bɛ e yɛrɛ de kan wa n'a kɛra nafa ye a nafa fana bɛ e yɛrɛ de kan wa n'a kɛra pɛridi ni kɔlɔlɔ min ye a bɛɛ fana bɛ tila ka sigi o yɛrɛ de ma Seyda o bɛ min na dɔrɔn sunkalo min filɛ n'an b'a kɔnɔna na an bɛɛ b'a dɔn a kɛli ka gɛlɛn sabula ka ji to yen ka dumuni to yen k'a daminɛ kabini fajiri kɛnɛ ci waati la fo ka taa se fitiri waati ma Seyda an b'a dɔn gɛlɛyabaw de b'a la mais gɛlɛya in to yen ban e k'a nafa lajɛ ne e y'a ye k'a fɔ ko e bɛna nafa min sɔrɔ a la ko o nafa in de ka bon ka tɛmɛ gɛlɛya kan ou bien o nafa in de ka kusa ka tɛmɛ gɛlɛya kan Seyda fɛn min limaniya jɔn tɛ sun gɛlɛya ye ayi ale tɛ gɛlɛya ye sabula ale ɲɛ b'a nafa de la ale bɛna nafa min sɔrɔ a la dɔrɔn ale ɲɛ b'o de la sabula sunbagatɔ n'i y'a lajɛ i b'a ye nisɔndiya wagati dumanba fila b'a bolo i n'a fɔ kira y'a fɔ kisi nɛɛma b'a ye nisɔndiya wagati fɔlɔ o ye sun tigɛ wagati ye tuma min gɛlɛ bɛ ci ni suntigɛw labɛnnen don i b'a sɔrɔ nisɔndiya fɔlɔ o bɛ suntigɛbagatɔ ye a bɛna nisɔndiya sisan alihamdulilayi n bɛna n ka sun tigɛ sisan wa nisɔndiya filanan fana ye jumɛn ye don min na a bɛna a ma bɛn ɲɔgɔnya k'a sɔrɔ ale y'a ka sun kɛ ni Ala ɲɛsiranya ye ani Ala danaya ye ani silamɛya ye ale ma foyi kɛ fɛn min b'ale ka sun tiɲɛ ale y'i yɔrɔ janya ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na ale ka sun sabatira a bolo o tuma a bɛna a ma bɛn ɲɔgɔnya don min na Seyda o nisɔndiya fana ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan bon o de la n'an sunna n'an ye tile in kalaya ta k'a lajɛ togo togo Seyda f'an k'a dɔn k'a fɔ ko nin tile ninnu ko nin ye diɲɛ tile de ye ko nin ye ko lahara ta ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin kan o tuma n'an sunna o tuma an b'a dɔn n'an ka sun barajiw bɛɛ lajɛlen dafara fo an k'a dɔn ko Ala bɛna an kisi ka bɔ lahara tile gɛlɛyaw de ma o tuma an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'o kɛ o tuma kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o tuma a ye min fɔ ka da kuranɛ kan kuranɛ sanuma in kuma kan Seyda o jaabi de ye nin ayiwa alhamdulillah an bɛ an ka malimatu fo a ka nin walawalali ninnu na ka Ala deli kalo in bonya ani karamako minnu fara la Ala ka don ani silamɛ bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ la a fɔra ko a daminɛ ye hinɛ ye an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ caman jidi an kan an bɛ an kunsi Seyda Fadima kan nin waati na ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra sunkalo kalo ba de don kalo barikaman de don kow bɛ caya kɔnɔna na baaraw bɛ caya fɛn caman b'a kɔnɔna na nin waati in na Seyda i bɛ se ka bilasiralikan jumɛn di an ma k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an falakaw ma minnu bɛ sugu kɔnɔna na fo ka taa se yani u ka taa sugu kɔnɔna na denbaya yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa se kɛnɛmana na i bɛ mun fɔ an ɲɛna ayiwa Seyda Ala k'an bɛ sababa ma kira n'a bɔnnaw kama salala Muhamadu an bɛ se ka ladilikan min fɔ kɛrɛnkɛrɛnna an falakaw ye o de ye dɔrɔn olu de ye ɲɛmɔgɔ ye du kɔnɔna na o tuma ɲɛmɔgɔ Ala kira dun ko kisi nɛɛma b'a n'a ka somɔgɔw kan a ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ko aw bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna ye wa aw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka aw ka baganw na o tuma dutigiw ye bagangɛnna ye u bɛ ɲininka aw ka dudenw kungo la o tuma n'a ma ɲɛ an bɛ sunkaloba kɔnɔna na olu kan k'u janto sun yɛrɛ la u ka denbaya bolo u kan k'u janto sabula sun filɛ nin a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn ni limaniya yɛrɛ tɛ ɔ dutigi i k'i janto i ka e sunna yala i ka denbaya u sunna wa i ko o sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ i kan k'o sɛgɛsɛgɛ sabula an ka denbayaw u nɔ an bɛ se ka minɛ n'olu ye o tuma dutigi bɛɛ lajɛlen kan k'i janto denbaya la yala u sunna wa u bɛ sun wa musow bɛ sun wa denw bɛ sun wa u b'a k'a kɛcogo la wa e kan k'o kɛ hali ni e tɛ sokɔnɔmɔgɔ ye mais i kan ka jija i ni i furumuso aw ka ɲɔgɔn faamu a la pour que denbaya bɛɛ lajɛlen ka se ka sun a kɛcogoya la wa o kɔfɛ tuguni i k'i jija fana hikima min bɛ sun na i k'o yira i ka denbaya la Seyda o suraka kan yɛrɛ hikima o ye min o kɔrɔ ye kodɔn yɛrɛ min bɛ sun na sabula adamadenw fɛn o fɛn n'i ko k'i bɛ fɛn wajibiya kan tuma dɔ la a tɛna na faamu mais n'i y'a yira la ko n yɛrɛ nafa ye min ye ani jɔyɔrɔ min ye ko in ye ani nafa minnu b'a la ani fɛn minnu kan ka sɔrɔ a la a bɛna a su ka k'a kan a b'a kɛ a t'a kɛ e kama bilen a b'a kɛ Ala yɛrɛ ɲɛda kama
dutigi bɛɛ lajɛlen kan k'o waati dɔ ta i ka du kɔnɔ k'o yira i ka denbaya la i k'a yir'u la k'a fɔ su min dira parce que a bɛ denmisɛnnin caman ɲɛna de ko su in ye gɛlɛya a kalo kelen in ko gɛlɛya de don olu kan sabula u bɛna jɛ dumuni na u bɛ jɛ ji la bon olu yɛrɛ bolo u t'a faamuya mais e de b'a yir'u la dɔrɔn k'a fɔ nin dabɔra de yalasa aw ka labɛn Ala yɛrɛ ka danw kɔlɔsili a labɛnna o de kama wa aw k'a dɔn aw bɛ fɛn fɛn kɛ nin na a bɛɛ ye baraji de a bɛɛ bɛ k'aw ye baraji ye u bɛ dege a la ten tɔ f'u bɛ wuli n'a ye wa o kɔfɛ tuguni dutigi muso fana min n'a bɛ sɛgɛnw kɛ an b'a dɔn an musolakaw nin y'an ka baraji kalo ye n'an y'a kɛ ka ɲɛ kɔni nin y'an ka baraji sɔrɔ kalo ye sunkalo in na an bɛ baraji cɛ de n'an bolo fila ye ni min sera ka kuraji sɔrɔ k'a cɛ k'a ɲɛ o tuma an b'a ɲini dutigi cɛw fɛ u fana k'an dɛmɛ o la k'an encourager sabula a ma nɔgɔn dɛ a soli ka wuli e de bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa bɛɛ bɛ tila ka da e ɲɛ tuguni a ma nɔgɔn dɛ o tuma pour que a surunciw kana caya dutigi fɛw fana k'u janto sotigi musow la k'u encourager u ka baara ɲuman na o b'a to u bɛna courage sɔrɔ ka dɔ fara o baaraw kan barika bɛ nin kuma in na kosɛbɛ o y'o yɔrɔ ye bon kɔfɛ fana u k'u janto yɛrɛ la fana n'u olu minnu bɛ bɔ kɛnɛma a dun fɔra sun tiɲɛ fɛn dɔw bɛ yen hali a tɛ sara yɛrɛ o tuma cɛw kan k'u janto yɛrɛ la u ɲɛna filɛliw an'u ka kumaw an'u barokɛyɔrɔw u k'u janto nin bɛɛ lajɛlen na pour que u ka kalo kelen a baraji kana taa ka tiɲɛ sun tiɲɛ fɛ o y'a damana babu ye mais a dɔw bɛ yen n'a tiɲɛna dɛ i ye ji min o ma ji min a bɛɛ ye kelen wa o san kɔni sun o taara k'e to saracogo yɛrɛ t'o la o tuma an bɛ min fɔ an falakaw ye k'u janto denbaya la k'u janto yɛrɛ la yalasa an ka nin kalo kelen an ka se k'an labɛn ka barajiw cɛ k'an labɛn ka kalo 11 tɔ k'o fana makɔnɔ pour que o baaraw ka ɲɛ an bolo Seyda ni ne kun y'i ka ɲininkali jaabi Seyda yani an ka taa yɔrɔ jan an falakaw an b'a dɔn k'a fɔ a ka ca la olu fana de ye sugu kɔnɔ mɔgɔw ye Seyda an b'a dɔn n'a fɔra sunkalo o ye dépense fɔlen o mana mun fɔ sugu kɔnɔ mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la feerelikɛlaw teliya la n'Ala sɔnna a ma basi t'a la an bɛ min fɔ sugu kɔnɔ mɔgɔw ye dɔrɔn o ye nɔgɔya de Ala ye nɔgɔya de ɲini an fɛ koyi a ko a y'u minnu bɛ dugu ma k'a ye hinɛ ɲɔgɔn na o la Ala min bɛ an bɛɛ sanfɛ o fana bɛ hinɛ an na wallahi adamaden ne ye ŋaniya de ye n ka ko nɔgɔya mɔgɔw ma mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ a la wallahi Ala t'a gɛlɛya i bolo an b'a dɔn tɔnɔ tɛ fɛnw na fɛnw da ka gɛlɛn nka Ala bɛ mɔgɔ minɛ ni ŋaniya de ye dɛ wallahi Ala bɛ mɔgɔ minɛ ni ŋaniya de ye ni u sunkalo in barika kama e sera k'i ka fɛn jigi ka bɛrɛbɛn pour que muminiw ka se ka suntigɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔ nɔgɔya la wallahi Ala b'a sara i ye arabuw de b'a fɔ kema tudin tudan k'i bɛ juru don cogoya min na a bɛ sara ten o tuma an bɛ min fɔ sugu kɔnɔ mɔgɔw ye o de ye u ka nɔgɔya don fɛnw na sunkalo yɛrɛ bonya kama wallahi u b'a baraji sɔrɔ o tuma Ala ka suguw ja ka garisɛgɛw fɔni amina ya rabi ayiwa Seyda siga t'a la an b'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔ mɔgɔw u y'i ka cikan mɛn ni Ala sɔnna a ma teliyala an b'an kun da Seyda Jamila kan Seyda Jamila cɛlaka bɛ yɔrɔ min na an b'a dɔn k'a fɔ siga t'a la musolakaw fana bɛ yen nɔ ko kalo in fanba ye anw de ta ye o mana mun fɔ an balakaw fana ye alhamdulilahi rabbil alamin Seyda musow jɔyɔrɔ ka bon sunkalo la kosɛbɛ n'i ko ne yɛrɛ ka sunkalo fɔ ne b'a fɔ ko musow ta ka bon a la ka tɛmɛ cɛw ta kan o ye tiɲɛ mais ladilikan min b'a fɛ ka fɔ an balimamusow fana yan n'an denmusow n'an buramusow kalo in a bɛna waati dɔw de kɔnɔ waati minnu gɛlɛya b'a la hali a da kalaya ma n'a fɔra ko gatigikɛ ka bɔ ko ka taa tile bɛ ba baarayɔrɔ la tile kɔrɔ ka tile bɛ kɛ girin na e bɛ suma la a ka tila kana don wulada fɛ Seyda ka sɔrɔ ko kangaliba ma bɔta la fɔlɔ tile ka bɔ tile kalara ka tila kana kangaliba kalama sɔrɔ Seyda o fana ka gɛlɛn dɛ o tuma an bɛ kangari de da an balimamusow ye u ka o yɔrɔ lajɛ gatigikɛ ninnu bɛ soli ka bɔ u bɛ taa tile kɔrɔ o bɛ taa olu de ye o tuma ni sanu bɛ segin ka na olu de kan k'a lajɛ n ka sotigi n b'a dusu suma cogo di e kan k'o labɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ su mana digi furucɛ la cogo cogo dutigi la cogo cogo n'a a nana don k'a ye k'a fɔ suntigi bɛɛ préparé la ka bila
a ye min di dɛ Seyda o yɛrɛ de ko do koyi i y'o ni labɛn k'o bila ɲɛ b'a la o bɛɛ asirila ka ɲa i k'a ye k'a fɔ ale mankan tɛna wuli wa ale fana tɛna fɛn fɔ ale kɔni ni labɛn sa ka bɛn gɛlɛn ci waati ma k'a ka sun tigɛ a lafiyalen mais Seyda i b'a ye gɛlɛn bɛ ci hali bi dɔw bɛ to girinna gada la o feere kelen o b'a sɔrɔ foyi ma ɲɛnabɔ fɔlɔ gɛlɛn n'i m'a walanwalan ka ɲɛ i b'a dɔn ayiwa an tɛ bamanankan mɛnna ni bamanankan girinmanw ye dɛ gɛlɛn i y'a fɔ siɲɛ caman gɛlɛn ye mun ye wala y'a ye Seyda komi ne suntigɛ waati sera an bɛ arajo ta ka bila an yɛrɛ kɔrɔ n'an y'a ye marifa cira dɔrɔn komi an b'a fɔ ten o de ye gɛlɛn o la i b'a ye bɛɛ b'i ka minfɛnw gɛrɛ i la pour que i ka sun tigɛ o ye an ka sun tigɛli taamasiyɛnw ye mais k'a gɛlɛyaw kan kosɛbɛ kosɛbɛ i kɔni ka a to fiyewu cɛ ka na ka sɔrɔ a ka suntigɛ fɛn dɔ bɛ e bolo daga kɔnɔ Seyda cɛ ka na sɔrɔ a ka suntigɛ fɛn bɛɛ labɛnna ka ban e yɛrɛ min fana ye furumuso ye e yɛrɛ tilalen don k'i ko k'i jɛ k'i labɛn tuguni ka i sigi k'a kɔnɔ wasa n'a nana a ka ci tɔ minnu bɛ ani ci minnu bɛ na wasa e ka se k'olu ɲɛnabɔ mais n'a y'a sɔrɔ sisan ale nana kana sɔrɔ ale kan ka ci de kan ka ɲɛnabɔ ale nalen sisan mais ale nana sɔrɔ e ka ci yɛrɛ min bɛ e ma tila o la fɔlɔ e bɛ se k'ale ka ci ɲɛnabɔ cogo di o la i b'a ye a b'a fɔ e yɛrɛ ma tila fɔlɔ ne tun b'a fɛ ka nin kɛ tan mais ne cɛ nana e de kan ka cɛ ka ko k'a programme a koliji b'o cogo la k'a ka jila sabara bɔ ka na n'o ye ka tila k'a sigiyɔrɔ labɛn ka tila k'a ka fɛn bɛɛ labɛn ka d'a ma Seyda muso de kan ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ o ti sunkalo dama ye dɛ o ye don o don de mais kɛrɛnkɛrɛnnen na sunkalo de ta ka gɛlɛn kojugu bon tuguni e de fana ye suguri labɛnna i n'a fɔ sun bɛ don waati min fajiri waati bon a b'o cogo kelen na Seyda ne y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ adamaden dɔw tɛ se k'u yɛrɛ lawuli o ye dɔw tɔgɔya de mais ne y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ne yɛrɛ tɛ se ko ka n yɛrɛ lawuli o tuma téléphone b'an bolo sisan u b'a fɔ k'i b'a bila réveil la komi an tɛ tubabukan mɛn kosɛbɛ Seyda wali k'a fɔ dɔ ye min bɛ se soli ka wuli la n'i wulila i bɛ n lakunu wasa n bɛ mɔgɔw ka dumuni labɛn ka d'u ma bon e min ye furumuso ye i bɛ cɛsiri bɛɛ de ta sunkalo in na k'i labɛn a kama ne bɛna mɔgɔw ka suntigɛ labɛn ka d'u ma wa n bɛna mɔgɔw ka suguru labɛn ka d'u ma n fari foninen basa mun na baraji dɔ de bɛ sunkalo in na sunnaw bɛ baraji sɔrɔ koyi mais e min ye tobilikɛla ye i b'a ye jidili bɛ kɛ e ka baraji kan sabula e bɛ k'a tobi ka ɲɛ ka d'u ma i kana si ma fuya tobi dɛ Seyda i k'a labɛn k'a ɲa k'a dilan ka ɲɛ a waati la u k'a sɔrɔ k'a dun a waati la dumuni bɛɛ ka dilan ka ɲa k'a di sundonnaw ma u cayara sa o u kɛra i furucɛ kelen de ye o k'a bɛɛ labɛn k'a ɲa k'i labɛn a kama fo e ka sunkalo baraji i ka se k'a dafalen sɔrɔ Seyda kalo kelen dɔrɔn de don a man kan k'an balimamusow ga u kamana na fiyewu u k'u labɛn ka bɛn a ma sabula adamaden n'i labɛn ka bɛn fɛn o fɛn ma k'o ŋaniya siri fo Ala k'i dɛmɛ o kɛcogo ɲuman na o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u se k'a baara kɛ yarabi baraji min bɛ sunkalo kɔnɔ yarabi Ala k'a dafalen d'an n'o ma Ala kana huzunu don u dusukun na u ka dɛsɛ k'a kɛ kira bonya kosɔn sali ala rasul wa salim an bɛ an ka malimatu ninnu fo u bɔra ka bilasirali minnu di an ma Ala ka jidiri kɛ an n'u ka dɔntaw la a dɔlen kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ye siga t'a la an bɛ kalo minnu na nin ye an bɛ kalo min na nin ye kalo barikaman don hinɛ ani yafa kalo don ani kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma an bɛ Ala deli Ala k'o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ kɔnɔna na an b'a dɔn n'a fɔra sunkalo musaka kalo don a musaka Ala k'a nɔgɔya ani dutigiw bɛɛ lajɛlen ye a tiimɛliko ɲuman Ala k'o di an ma baara ninnu ye waati la kow de ye an ka waati ye an ta an tɛgɛ ma dɔɔni ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛw la an na masala an ka babu wɛrɛw la walima sun kiiti wɛrɛw la ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka sun don lafiya ani hakilisigi kɔnɔna na cogo min na nin baara in a sababu ɲuman a belebele an fa an'an karamɔgɔ don Seyidi Sherif Usman Madan Haidara an bɛ dugawu k'a ye nin yɔrɔ in na a n'a ka denbaya sanuman bɛɛ lajɛlen Ala k'a n'u kisi Ala k'a n'u wasa ni ne bɛ dan sigi an ka bi ladabu kɛnɛ na an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalama